TV abonné Mardi ou Malikono ani Malikoka aw minnu sɔgɔlen don ana sanga ana wagati aw ka kunnafoni na siraw fɛ an b'a fɔ aw bisimila an ka bi don kibaruyaw kɔnɔ kan bi tarata février kalo tile 24 san 2026 Kayi gouverneur kɔnɔ dɛmɛ kɛra ka ɲɛsin silamɛw ani chrétiens ma min bɛ tali kɛ malo tɔni 20 ani sugaro tɔni 10 na l'opération sunkalo solidarité tako sabanan hukum kɔnɔna la ni laɲini ye walasa ka se ka bɛn sabati diinɛw ni ɲɔgɔn cɛ. Alisa Amtoni jamana kɔnɔ kibaruyaw ye Mali ministre ye Iran ka lasigiden kura bisimila son excellence Mahamoud Kani Joyabad kunun tɛnɛ février kalo tile 23 san 2026 hakilina jigina ni ɲɔgɔnye in bɛ tali kɛ walasa ka se ka baraɲɔgɔnya sinsin ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ɲinɛ sunkalo solidarité tako sabanan hukum kɔnɔna la Mali ministre min ka baara ɲɛsinen don bɛn ani kelenya ko ɲɛnɛbɔli ma général d'armée Ismaël Wage ani ministre min ka baara ɲɛsinen don sira ko ɲɛnɛbɔli ma o tun bɛ foroba suntigɛ do kɛnɛ kan ni silamɛw ye ntɛnɛn don février kalo tile 23 san 2026 Bamako commune 3 kɔnɔ. Kunnafoni kuncɛla Burkina Faso dimanche do février kalo tile 22 san 2026 tasuma jeni do kɛra sababu ye ni ka kɔri tɔni 140 jeni dusi Bagasi commune kɔnɔ o min kɛra sababu ye ka tiɲɛni do kɔri baarakɛla ma 80 kunna min yɛrɛ kɛra sababu ye ka tasuma in do o ma lakodɔn fɔlɔ nka a yirala k'a fɔ ɲininiw bɛ sen na hali bi. Nin kunnafoni damadɔni bɛ dansigi kɛ an ka bidon kibaruyaw la aw ni ce aw ka ɲɛmadaliw la TV tele b'aw dɛmɛ ni aw ka laɲiniw sabati aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.